donso duru ulu kɔni minɛra ze ko a kɔni k'u datugu ka sababu kɛ ko u ye bingali wale dɔ ta ka ɲɛsin maa fila kɔni ma. An balimaw aw bisimila yi an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kajolo mara la kɛrɛnkɛrɛnnena ze quoi a yirala ka fɔ ko donso duru kɔni bɔɲɔgɔn kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni datuguna tribunal maaw fɛ ka sababu kɛ u ka waleya dɔ ye. Ayiwa ko ni waleya yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a ye uti kalo kɔni na an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛla la ja dɔw kɔni tun bɛ ka tɛmɛ o ja ninnu na an ɲɛ b'a la sinfigilankan fila n'o ye cɛ ni muso ye olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn bugɔ wa donsokɛ dɔ kɔni jɔlen kɔni tun b'u kɛrɛfɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ko ni waleya in kɔni kɛra Fani Jama de ye ni ale yɛrɛ bɛ ze ko a mara la n'o bɛɛ lajɛlen bɛ Kajolo kɔni sɛrɛkili kɔni na. Ayiwa ko waleya in kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de ye k'a fɔ ko ni sinfigilankan fila ninnu cɛ ani muso in ko olu kɔni tun bɛ kanu kɔni dogolen na. Ayiwa min yɛrɛ ye cɛlakan ye ale y'a laɲini k'a fɔ ko a bɛ muso in kɔni furu nka a yirala k'a fɔ ko muso in kɔni somɔgɔw kɔni ma sɔn ko k'a sababu kɛ ko cɛ in kɔni tɛ hɔrɔn ye ko ale ye ɲamakala ye an bɛɛ lajɛlen b'a kalama o kɔni histoire ninnu ka ca an ka jamana kɔni kɔnɔna la Mali la furusama kɔni sara k'a sababu kɛ o ye. Ayiwa o de hukumu na nin kanbɛlɛni ni sunkurunin fila olu kɔni y'a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ boli u ka taa yɔrɔ wɛrɛ walasa u bɛ se k'u ka furu kɛ ani u bɛ se k'u ka kanu duman kɛ cogoya min na. O senfɛ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ka boli kɔni sababuya la min ye nin sunkurunin kɔni somɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnena k'a fa ko a ye ci bila donsow ma ko ka wuli ka ninnu kɔni nɔrɔ gɛn walasa k'u minɛ. Ayiwa o ci kɔni fɔla donso kɔni ye ko donso duuru kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni wulila ka nin funankɛni fila ninnu kɔni gɛn wa ko u taar'u sɔrɔ kungo kɔnɔ tuma min na u y'u sɔrɔ kungo kɔnɔ ko u ye busan d'u ma k'u ka ɲɔgɔn bugɔ wa u ye busan d'u ma ka ɲɔgɔn bugɔ dɔw kɔni bɛ donso ninnu kɔni na ko o kɔni kɛra sababu ye ka nin ja ninnu ta walasa k'u bila bɔlɔlɔw sanfɛla la. An bɛɛ lajɛlen ye ni ja ninnu ye an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka bɔlɔlɔ sira dɔ kɔni bɛ yen ni an b'a fɔ o ma TikTok ja ninnu kɔni tun bɛ o de sanfɛ maa caman kɔni y'a ye wa maa dɔw yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ma kɛ Mali la nka an b'a jira k'a fɔ nin waleya in kɛra Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya ze ko a mara la Kajolo kɔni sɛrɛkili kɔni na. Ayiwa min kɔni ye nin donso ninnu ye Kajolo tribunal maaw olu kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u bolo da nin donso ninnu kan an bɛ wagati min na bi ko nin donso ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛlen don wa u bɛ kiiri tigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan wa min yɛrɛ ye musolakan in kɔni fa ye a yirala k'a fɔ ko ale fana kɔni ɲangira nka a ma datugu ka sababu kɛ ko a si kɔni kɔrɔbaya la. Ayiwa an kɔni bɛ wagati min na bi ni donso ninnu kɔni bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo kan wa u kɔni ka jugement ma kɛ sabula maa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena an ka sariya tigilamɔgɔw ko n'u ye waleya min ta ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu kan ko a waleya yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya u kan kosɛbɛ sabula a dɔw la k'u bɛ san 5 kɔni kaso kɔni kɛ san 5 kɔni kaso kɔni tɛmɛnen kɔfɛ wa min ye wariko ye k'u bɛ sɔn ka 230 kɔni ɲɔgɔnna kɔni fana sara ka sababu kɛ u ka nin waleya in kɔni ye nka an bɛ wagati min na bi min ye mɔgɔ jeninen ye o kɔni jaabi kɔni ma bɔ nka ni ma kofɔlen ninnu kɔni bɛ kaso la. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako kɔni kibaruya ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.